Ouais. Basité. Mais il a faut que ya fu tura. Ah bon. Donc ani kuma la sike. Fana ko kella ka amara palmache toy. Non. Donc on a ngba dalli. Ma yere depuis a commencé par ça. Ayre tala kita ta fondo fi. Non kara. Ina kile. Katami? Ni ka torno. Ina banna beti la tara fasibo. Maybe ina ni msia foi ni ya akadumani. Ya akadunet ina ina. Tara ina bi ole. Ah, Andri itu ngau yo fe jona de. Ah. Sigi fɛ e ko bulon ŋɛɲɛge yan nɔ dɛ ne taara sigi n nana i la kɔrɔ kɛ a bi tile taabolo ko nɔnɔ a ma nɔgɔ An tile. a b'an tile Bafi. Somɔgɔw. nba sigi b'an fɛ sigi b'an fɛ An sigi. Bafi. Oui, bismillah. Bafi. Kɔri baasi t'i la? n'o baasi tɛ n na Ala kana baasi k'i la. a kɛra fama ye ne denkɛ A kɛra fama ye. a kɛra fama ye kama gan ni ne kɛlen don k'i kamana kan k'i dɛsɛlen don ka lafiya fo ye N'i y'a ɲɛf'i ɲɛna o bɛ sɔn ka lafiya dɔɔni parce que a bɛ se ko caman na. N dɔgɔmuso de taara fɔ ɲɛna ko n delila ka min f'i ɲɛna ko n bɛna dɔ maminɛ n t'a dɔn n'i b'a dɔn i na. ok n'i ko ten n denkɛ n y'a faamu Awɔ. I seri se yɔrɔ la nɛgɛ tigɛ yɔrɔ ye fan da ye A tɛ. n'i ko ten n bɛna lajɛ i n'a ko in tɛ halisa O don. n bɛna lajɛ O don. an denkɛ Bafi kana foyi dogo n na. A ɲɛfɔ ɲɛna dɔrɔn. n denkɛ i ye tiɲɛba fɔ i na a bɛ yɔrɔ min na a tɛ dugu in kɔnɔ yan A tɛ dugu in na. a tɛ yan n na tɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ Ne dun ye n dɔgɔnin sɔsɔ dɛ. i na tɛ yan ni k'a lajɛ n ye dugu in fan bɛɛ la a tɛ dugu in kɔnɔ yan Bon a dun sɔrɔ min sisan Bafi. a fana ye buguri ɲininka o la a ka ko lajɛ i na ye dugu in a tɛ yan Bafi olu gɛlɛyara dɛ. Bɛɛ bɛ fɛ k'a fɔ k'a bolila de yan. a kɔni tɛ dugu in na sigi fɛ an kun bɛ kobilenw karaba ka su kɔrɔba tile o kɛ man di dɛ ka tile bɔlen to ŋaɲiŋaɲi ka su ko o kɛ man di sigi fɛ ne tɛ mɔgɔ tɛ se k'o kɛ ne sigi mere kan cɛw bɛ bɔ fan o fan musow bɛ bɔ fan o fan o tɛ ne sɛgɛrɛ koyi u bɛ de sɛgɛrɛ a ka di n ye i ka kɔrɔ yira n na sunkuru in mana kɛ fan o fan fɛ i tɛ kɔrɔ yira n na wa a bɛ s'a ma wa a bɛ dugu ma hali n'a bɛ mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ e bɛ se k'a yɔrɔ yira ne na e k'o kɛ ne ye sigi fɛ ko sigiɲɔgɔnya k'a dama to e la e cɛ ni y'a sen bɔ a sɛgɛrɛ ka na ne sɛgɛrɛ a ma na ne sɛgɛrɛ a ye de sɛgɛrɛ mun mana kɛ ko in na i t'a fɔ n ye wa Uncle. Uncle, somos gobesos. Somos máquinas. Basi Dole. Mugu bɔra yan fɛ de la. Muso dɔ de y'a fɔ n ye ko n ka ɲina k'ale tɛ muso dɔ bɛ yan. Ayiwa, n y'a faamu. K'o bɛ baarakɛla. Baarakɛla bɛ min? Ne yɛrɛ. Nka sisan an ka baaraw kɛ dɛ. I t'olu cogo in na tan.
Ne bɛ se ka baara sugu bɛɛ an y'an tɛna tɛ se baarakɛla ma ta an se baarakɛla ma ta baarakɛla ka d'an ye dɛ nin cogo la tan a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn ne yɛrɛ ye sɔrɔ cogo di ne ba mi deli ala ka masa ne yɛrɛ ye sɔrɔ cogo di ne ba ne ko min ka situation ɲɛ fɛ ɲɛna sisan a ma nɔgɔn ne y'a faamuya mais an tɛna se baarakɛla ma ta y'a mɛn deli yɛrɛ an b'a dɔn mi deli ala ni tiɲɛ yɛrɛ fila ka baara kɛ tan an baara ka ca n tɛ se ka baara kɛ tan ne bɛ se ka baara sugu bɛɛ de a kɛ ma nɔgɔn sa i to nin cogo la tan a ma nɔgɔn ne bɛ se ka feere kɛ ne bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ e yɛrɛ ko bɛɛ o tɛna diya ne yɛrɛ k'i to nin cogo la tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn tan n'ala ye ɲuman bɔ ɲuman na an bɛ baara kɛ an bɛ ta waati ne ba mi deli ala ni kira ka b'a dɔn a ma se delilaw ne bi y'a mɛn don jigi kɔrɔ ala ni kira ka masa a ka ɲi an tɛ se baarakɛla ta k'a to nin cogo la tan y'a mɛn an tɛ se ka baarakɛla ta tan n'ala ye ɲuman bɔ ɲuman na tuma min an bɛ se k'i ta tan kɔni a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn cogo si la Jitigi, Antle, Jitigi. Oh, mana, Jitigi got the name. Jitigi. Yeah, what the rest of the one? It's a man sitting. Where was the rest of